Bi tarata ye mɛ kalo tile 5 san 2026 aw ye aw bisimila aw ka bamanankan kunnafoniya kɛnɛ kan Tamtam TV Jabaranin sanfɛ. Bakɔrɔba minnu bɛ an bolo ni o bɛna walawala ka o da aw tulo kan bi o la kumaba dɔw filɛ ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn min kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ o nasiraw o fɛ INPS ye ale ni fondation Orange Mali fo ka taa se an ka jamana ɲɛmaaw ma ni o ye gouvernement ye olu jɛra ka fɛn min kɔni ye sefa wari miliyɔn caman ni ka o ta ka o fara ɲɔgɔn kan ka o di maa minnu ni olu kɔni tora gɛlɛya la ka kɛ ni attaque min ni o kɛra an fɛ yen nɔ avril kalo tile 25 o tɛmɛnen na an bɛna an da don la ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin kɛra kumaɲɔgɔn ye mun tɛmɛna an ka minisiri min ka baara bɛnnen don jagoko o ɲɛnabɔli o bunakun ka ale ni fɛn min kɔni ye an ka jagokɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ sɔngɔ o damatɛmɛ ja la o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ale ni fɛn min kɔni ye an ka fɛn min kɔni ye jamana kɔrɔ yan fan fɛ wulikajɔ belebele o taara ka kɛ an ka colonel Ataher Mayiga ale fɛ kabini ani fils min na ni u y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɛn bɛ ka wulikajɔ belebele ni ka o bonya walasa ka dankari kɛ jugu la ninnu de bɛ an bolokɔrɔ bi aw ye aw dan kasi ɲɔgɔn dɛmɛ jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ o nasira fɛ mɛ kalo tile 4 san 2026 dɛmɛ sira o taara ka bɔ INPS ma olu yɔrɔ la fo ka taa se fondation Orange Mali ale ni an ka jamana ɲɛmaaw ni o ye jamana gouvernement ye ka kɛ ni INPS mun ka PCA ni o ye Musa Degbali ye olu kɔni ye miliyɔn 10 kasabi ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o ta ka o di fo ka taa se fondation Orange Mali ma olu ye sefa wari miliyɔn 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka o bɔ ka o di ale ni fɛn min kɔni an ka minisiri min ka baara bɛnnen don fɛn min kɔni ye dunkafa ale sabatili o bunakuma olu yɛrɛ fɛnɛ ye miliyɔn 20 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔko ka o bɔ k'o di ale ni malo bɔrɔ tɔni 30 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔko ka o bɔ k'o di maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ ka kɛ ni avril kalo tile 25 o tɛmɛnen na fɛn min kɔni jatigɛwale min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ mɔgɔ minnu ye olu degun sɔrɔ o la ni o dɔ bɛ tali kɛ Kulukoro Mopti Gawo fo ka taa se Kidali ma ka se ka o fɛn min kɔni ye ni nafolo kasabi ni ale ni dun ka fa minɛnw ni ka o ta ka o di olu ma walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ o sɔrɔla kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ka kɛ ni jamana sɔrɔ boson sira o basigili ye wulikajɔ belebele o taara ka o kɛ an ka minisiri min ka baara bɛnnen don bayɛlɛmali ale ni jagoko o yakubayali kan an ka jamana kɔnɔ ni o ye Musa Alassane Jalo ye ale kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɛ ni fɛn min kɔni an ka kɛnyɛrɛ ye jagokɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ ni o kumaɲɔgɔnya taara ka o kɛ an ka jamana jagokɛ soba o kɔnɔna na o nasiraw fɛ k'a fɔ ko kuma o taara ka o kɛ ni tasibila kɛli ye fɛn min kɔni ye maa minnu ni tora gɛlɛya la jamana ko la o nasiraw fɛ minisiri ale kɔni ye wele da kɛ min na ni a y'a laɲini ko jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka u bolo da u dusu ka fara ɲɔgɔn kan ale ni u ka fasoden ɲumanya baaraw ni ka olu bila sen ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kumana jagokɛlaw olu kɔni fɛ surtout minnu ye kɛnyɛrɛ ye jagokɛlaw ye k'a fɔ ko u ka u hakili to kosɛbɛ ka fara ɲɔgɔn kan u kana sɔn cogoya si la fɛn min kɔni ye jagofɛnw olu kɔni sɔngɔ ka gɛlɛya kojugu sugu kɔnɔna na mun bɛ se ka na ni gɛlɛya ni degun ye jamana kɔnɔdenw olu ma o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan lakana ko nasiraw fɛ an ka finitigilaka minnu ka baara bɛnnen don dugumakɛlaw ma ANEFIS kɔnɔna na ka kɛ ni u ka ɲɛmaa ni o ye colonel Ataher Mayiga ni ale ye commandant ye min bɛ an ka zone numéro 7 o yɔrɔ kofɔlen o kɔnɔna ale kɔni ye kumaɲɔgɔnya kɛ min nasiraw fɛ ni a ye a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ kura ko olu kɔni tan bɛ ni ka o bila sen ka walasa fɛn min kɔni ye an ka lakana o ka se ka ta ni ka o sabati cogoya min na o nasiraw olu fɛ o ye fɛn min kɔni ye agɛlɛyaw ka ale ni ANEFIS o kɔni kɔnɔna na k'a fɔ o nasiraw fɛ ko laɲini o tɛ dɔwɛrɛ fosi ye ka bali jugu la ni ka dankarikɛ u la cogoya min na wagati min na ni u kun sigilen tɛ ni a ye k'a fɔ ko fɛn min kɔni u yelen don ko o nasiraw de fɛ ko an na fɛɛrɛ jugu ma o sɔrɔla o kunnafoniya na ko walawala ko la aw bɛɛ lajɛlen tulo kan o tɛmɛnen ko ka bɔ yen nɔ ka kɛ ni an ka hijidenw olu ka kunkanko kuma ye ni o bɛ bɛn san 2026 o hijidenw ka ladon nasiraw olu ma an ka minisiri min ka baara bɛnnen don an ka diinɛko ɲɛnabɔli bunakun kan ni o ye dɔnnifa Mahamadu Koni ye ale kɔni ye maa 133 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ka olu de bisimila ni ka baaradege kɛ o kunna ka kɛ ni fɛn min kɔni ye an ka maa minnu maliyɛn minnu bɛ bɔ yan nɔ ni ka taga hiji la olu ka se ka ladon ni ka ɲa ka fɛn min kɔni ye hiji baaraw
ni ka o bɛɛ lajɛlen ta k'a kɛ u kunna ka u dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka hiji baaraw o kɔnɔna na ni o dɔ bɛ tali kɛ i n'a fɔ siyɔrɔkow fo ka taa se u ka taga ni ka segin ale ni dumunikow ni a n'a ɲɔgɔnna caman ka o walasa fɛn min kɔni hiji o ka se ka nɔgɔya u bolo cogoya min na ni u bɔra yan ni ka se fɛn min kɔni ye Magan dugukolo ale sanfɛla la o sɔrɔla o fana kunnafoniya la k'o walawala k'o da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan nin bɛ dan sigi aw ka kunnafoniyaw la bi Tam Tam TV jabaranin sanfɛ ka aw sɔgɔlen to an n'a kunnafoniya ko na sira fɛ aw tɛ na fɔ aw jigin kan an b'a fɔ ko aw k'an bɛn wassalam